Sigiden 23nan, maa o maa ne sigilen bɛ Mali dugukolo sanfɛ, i kan ka Mali sariyasenw, i kan ka bato ka sanga ni Mali yɛrɛ gafeba ye ani Mali yɛrɛ sariyasunba, i kan k'a bato labatocogo ɲuman na. Sigiden 24nan, jamana yɛrɛ lafasali ani jamana yɛrɛ jɔnjɔnw lafasali ani jamanaw ka hakɛw lafasali, o ye maliden kelen kelen ma diyagoya ye. Wa jamanaden o jamanaden ne si sanga bɛ san 18 bɔ, e bɛ se ka kɛ maa ye, maa min bɛ se ka bila mun y'an ka finitigilakaw kɛrɛfɛ ka jamana yɛrɛ jɔnjɔnw ani ka jamana yɛrɛ ka hakɛw k'o lakana ani k'o lafasa jamana ye. Sigiden 25nan, jamana lakanali ani jamana yɛrɛ sigiyɔrɔ lakanali ani jamana dugukolo lakanali, o ye jamanaden kelen kelen bɛɛ ma diyagoya ye. Jamanaden kelen kelen bɛɛ kan ka ka jamana dugukolo k'a lakana lakanacogo cɛɲi na mun bɛ kɛ jamana ka bɛnkan kɔnɔna la. Sigiden 26nan, ni ko ye jamana sɔrɔ walima binkanni wale dɔ walima nkalon dɔ tara ka da jamana, jamanaden kelen kelen bɛɛ kan ka wuli ka i ka jɔyɔrɔ fa jamana lakanali la ani jamana yɛrɛ niyɔrɔ lafali la ni sariyasen ye, sariyasen minnu kɔni lakodɔnnen don jamana jɔsenw fɛ.